TV filɛbagaw an ka foli bɛ yan aw ye fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ka baara ale jɛmukan sanfɛ an b'o de fɔ aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an ka baara jɛmukan min ye maa o maa ni i sɔnna dɔ kɛ ma an ka baara jɛmukan a b'i sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ Dumanzana fɛn min an fa dɔ ye an n'ale bɛna jɛ ka bi kɛnɛ k'o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ ale ka baara bɛnnen don fɛn min ma a bɛna da don la k'o walawala ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o tuma na an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila Deminsi TV ale sanfɛ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ n na. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ n na. Ala kana baasi k'an si la. Ami rabi ami. Ne fa b'a fɛ k'i tɔgɔ ni jamu dɔn. N'i sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min na n'i ka baara bɛnnen don fɛn min fana ma k'o fɔ an lajɛbaaw ye. Alhamdulillah o diyara n ye kojugu. N b'a fɔ k'aw barika da. Ne tɔgɔ ye Karimu Balo. N sigiyɔrɔ bɛnnen don Dumanzana Lafiyaji ma. N bɛ baara min kɛ o ye numuya ye. Numuya taabolo min don an b'a fɔ ko nɛgɛ dilan dɔw ko bronzier dɔw yɛrɛ ko sculpteur donc an b'o baara de kɛ yan nɔ. Karimu bɛ baara min kan ka kɛ baara kelen tɔgɔ caman ye sabula tɔgɔ caman bɔra ka fɔ sisan nɔ n'i ko numu kɔni i ye nɛgɛ dilan ko fɔ an n'an ta kɛ nɛgɛ dilan o tɛ Karimu an b'i fo i y'an bisimila i ka yɔrɔ la a diyara n ye Karimu i bɔra k'a fɔ an ɲɛna sa i ye bololabaarakɛla ye Karimu yɛrɛ donna bololabaara in na cogoya jumɛn de la. Alhamdulillah komi n'i ye n tɔgɔ ni jamu yɛrɛ jateminɛ i b'a dɔn ko n bɛ n ka sira kan ne ye numu de ye bon n fa tun bɛ nɛgɛfin de baara kɛ bon a yɛrɛ n don baara min na fɛnɛ o ye menuisier de ye mɛ n nana nin baara in de fɛnɛ ye n'o ye bronze ye zira dilanni bon a diyara ne yɛrɛ ye o kama n y'a kalan a kɛra n ka baara ye n y'a fara n ka baaraw kan sinon ne yɛrɛ numu ye nɛgɛ ni yiri olu y'an ka baara ye kosɛbɛ. O faamuna Karimu. Deminsi TV filɛbagaw an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw abonné an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na yaasa an ka jɛmukan dumanba minnu bɛ bɔ olu kana se ka tɛmɛ aw kan cogoya si la wa a ka di maa min yɛrɛ fana ye jɛmukan ye i ka publicité ka tɛmɛ a kɔnɔ an ka dayɛlɛnnen don aw bɛɛ lajɛlen ye numéro min bɛ tɛmɛ an ka écran dugumalaw la a bɛ weleli k'o la ni Ala sɔnna a ma an bɛ jɛ ka baaraw an bɛ olu boloda baara in e don a la ani sisan cɛ ni waati joli bɔ. Ne baara in apprentissage daminɛ 92 93. 92 93. Baara in apprentissage daminɛ o la bon n yɛrɛ ye n ka atelier dayɛlɛ 2014 n yɛrɛ yɛlɛmana n kelen na yan nɔ parce que yan y'an ka bulonda de ye n y'a fɔ ye n fa ka baara yɔrɔ de tun ye yan ye donc mais an ye kalan kɛ yɔrɔ min na o bɛ yɔrɔ wɛrɛ mais n yɛrɛ y'a dɔn san fɔlɔ la n nana n damana yan quoi kɛra 2014 comme 2014 de i yɛrɛ ta i bɛ k'i ka baaraw kɛ kosɛbɛ yala Karimu ni e maa bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Ok bon an bɛ yan nɔ n dɔgɔninw bɛ yan n teriw bɛ yan an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ komi i yɛrɛ y'a ye baara min don nɛgɛ baara don a tɛ sɔn karabali ma o ye i ka nɛgɛ de donc o la maa kelen tɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔw bɛ baara kɛ yan nɔ kosɛbɛ. Karimu an ɲɛ bɛ fɛn caman na i ka yɔrɔ la yan nɔ yala nin bɛɛ lajɛlen bɛ dilan bolo la. Nin bɛɛ lajɛlen de bɛ dilan bolo la nin bɛɛ bɛ dilan bolo de la. mais i b'a dilan ni nɛgɛ suguya jumɛnw de ye. bon nɛgɛ an ka baara bɛ nɛgɛ min kan kosɛbɛ o ye zira de ye wala n'an b'a fɔ o ma bronze bon an ka baara fanba de b'o kan n tɛ nɛgɛ tɔ ninnu an bɛ baara kɛ n'a bɛɛ ye mais an ka base yɛrɛ ye min ye o ye nɛgɛ de o ye bronze de ye. O ye zira de ye zira i n'a fɔ ale de baara ka nɔgɔn dɔɔnin. Bon oui ale baara ka nɔgɔn mais o tɛ mago b'ale yɛrɛ de la parce que n'i ye nɛgɛw jateminɛ hali n'i bɛ trophée ninnu jateminɛ n'i bɔra or la donc i bɛna argent la i bɛna bronze la i y'a ye bon ale fɛnɛ sɔngɔ ka nɔgɔn ni tɔ ninnu ye dɔɔnin mais an bɛ baara kɛ nɛgɛ nin bɛɛ kɔnɔ na. Karimu e bɛ nin baara min fɛn minnu kan k'a dilan nin ye Karimu b'a feere de wa walima dɔgɔdɔgɔnin feereli dɔ walima mɔgɔw de bɛna ta e fɛ ka taa feere. Oui bon an bɛ dɔgɔdɔgɔnin feere kɛ n'a ye bon mɔgɔw bɛna ta an fɛ mɔgɔw bɛ communiquer an yɛrɛ bɛ exposition participer n'a ye fɛnɛ. A bɛ taa foire la n'a ye. An bɛ taa foire la n'a ye. Jamana in kɔnɔ na ni jamana kɔ kan. Oui jamana in kɔnɔ yan ni. Jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ taa bɛɛ la. Awɔ.
o diyara n ye Karimu Karimu baara mana kɛ cogoya o cogoya la i t'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ a la kosɛbɛ baara in yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ Karimu ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la bon baara kɔni daminɛ ni sisan cɛ i n'a fɔ an bɛ waati min na minɛn ninnu yɛrɛ filɛ nin ye a sanbaga caman bɛ kɔfɛ de presque tubabuw de b'a apprécier kosɛbɛ mais anw yɛrɛ baarafɛn don mais anw ɲinɛna kɔ mais tubabuw de b'a apprécier donc pour que ka se n'a ye yen fɛn tɛ k'i mago b'a la o teliya la ko n b'a wari dun sisan n'o tɛ o la n'i ko k'i b'a wari dun sisan a dɔ la e yɛrɛ bɛ bin quoi parce que financement ba de bɛ k'a la sɔnni ka se k'a k'i sago ye bon n'i y'a k'i sago ye a mago b'a la de mɔgɔ de k'a ye o ka k'a fɛ mais n'i wulila ka taa siw la sisan donc e b'a kɛ olu bɛrɛ de ye diyagoya ou bien i b'i yɛrɛ ɲini n'a ye quoi baara in fiɲɛ n'a degun n'a gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de y'o ye donc a degun bɛɛ lajɛlen da ye o de ye o ye belebele o ye belebele o faamuna Karimu i bɔra ka kɔfɛ ko fɔ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye tubabuw fɔ minɛn in kɔni a ka di olu de ye kosɛbɛ yala relation bɛ i ni olu cɛ yan bon an bɛ don min na bi relation jɔlen tɛ n'u cɛ relation jɔlen tɛ n'u cɛ parce que baara in yɛrɛ ye ne kanu baara de ye mais kun ye baara changer fana o temps kɔnɔna la bon ma sama ni relation ba y'a la mais n yɛrɛ kun ye boliboli caman kɛ n'a ye mais mɔgɔw bɛ yen nɔ relation bɛ ni minnu cɛ ma jɔn olu fana na relation bɛ ni dɔw cɛ mais mago bɛ min na yɛrɛ yɛrɛ relation m'o sɔrɔ de m'o sɔrɔ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o amin yarabi amin Karimu n'i kumana baara fɛn o fɛn n'i kumana gɛlɛya kan i kan ka kuma nafa yɛrɛ fana kosɛbɛ kosɛbɛ nafa jumɛnw sɔrɔ a la alhamdulillah baara in kɔni n ye nafa sɔrɔ a la parce que n bɛ n ka nasɔngɔw sɔrɔ a la n mago bɛ fɛn minnu na a ka ca la n b'olu sɔrɔ a la n ka cɛkɔrɔba kɔnɔ o tɛ n bolo mais musokɔrɔba bɛ n bolo n balimaw bɛ yen n muso ni n denw bɛ yen nɔ n bɛ musaka sɔrɔ o bɛɛ y'a la donc o la n tɛ se k'a fɔ ko n ma nafa sɔrɔ a la hali sisan n bɛ k'a nafa dun parce que n ye n ka lajasaka san a la o bɛɛ ye sogo dun o bɛɛ ye tare o diyara n ye Karimu y'a jira n na k'a fɔ i ni dɔgɔnin ni teriw de bɛ baara yɔrɔ in na yala mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ k'an lajɛ sisan ne olu ka di olu ye ka baara in dege Karimu bɛ degeli kɛ yan oui ne bɛ degeli kɛ n ye degeliw yɛrɛ caman kɛ o paranti dɔw yɛrɛ ta yɛrɛ bon ko baara in b'an bolo dakun min na a ka d'an y'a fɔ ye a ka d'an ye k'a kɛ cogo min na an ma se k'o de sɔrɔ n'an kun ye centrew sɔrɔ ou bien jamana yɛrɛ ka mago don an na an ka dɛmɛbaga sɔrɔ min bɛ se ka village artisanaliw dayɛlɛ an ye ou bien ka place spécialiw dayɛlɛ an ye k'a dɔn an bɛ baara min na a ka kan ka mara donc o la an bɛ se ka fɛɛrɛ ko caman ma la an bɛ se ka denmisɛnninw former a la former cogo la min bɛ wasa kosɛbɛ mais denmisɛnnin minnu bɛ na caman bɛ na ni n bɔra vacances de la ou bien ni n nana parce que fɛn attirance b'a la n'i y'a ye e yɛrɛ b'i jɔ k'a filɛ donc ni baara wɛrɛ t'i bolo i bɛ na a la ko baara in fana a ka girin kojugu a degun ka bon donc caman bɛ boli o de la an tɛ paranti yɛrɛ jɔlen sɔrɔ juste mais dɔw timina ka di u bɛ sitɔni minnu sɔrɔ o kama u bɛ fɛn dɔ faamuya a la voilà donc baara in b'an bolo o dakun de la. de Karimu don n'a nataw la a ka di i ka baara in kɔnɔna na mun de ka kɛ n bɔra n da ser'o yɛrɛ ma sisan a ka di n ye mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ i n'a fɔ bololabaarakɛlaw ka ɲɛmɔgɔyaso u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara min na yan nɔ anw bɛ baara in kɛ yan nɔ hali an ka minisiri yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɛ yan parce que a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko baara in bɛ kɛ Burukina de hali an ka mɔgɔw bɛ trophée minnu dilan u bɛ monument minnu dilan u bɛ statue minnu dilan u bɛ taa a caman dilan yen nɔ de mais anw bɛ yan nɔ an yɛrɛ kɔni b'an débrouiller ka sɔrɔ olu bɛ taa dilan minnu fɛ u bɛ na anw sɛgɛrɛ yan nɔ u bɛ na anw yɛrɛ ka modèles u bɛ taa commande Burukina ninnu na Nigeria ninnu na mais olu fana kelen bɛ a commande anw fɛ anw b'a dilan ka taa di u ma u bɛ sɔrɔ k'a di ninnu ma u bɛ na n'a ye bon alors que anw yɛrɛ bɛ yan nɔ an ma se ka dɔn fɔlɔ kɛra baara ye voilà ko mɔgɔw ka sɔrɔ da yɛrɛ a tilennen tɛ an ma quoi a bɛ taa munumunu fan wɛrɛ de fɛ ka sɔrɔ ka na s'an ma bon vraiment o degun de b'an kan n'an sera ka bɔda sɔrɔ mɔgɔ ka se ka an accorder village artisanal la hali chambre de métier ninnu donc k'an accorder yɔrɔ dɔ la parce que anw ka baara in fana a ti ɲɛ jama cɛla cogo dɔ la parce que hali artisanat ninnu olu baara kɛ tasuma mun na an ka tasuma fanga ka bon n'o ye donc o la anw ka ɲi yɔrɔ la an fɛrɛlen don yɔrɔ min na yɛrɛ voilà an mago b'o de la vraiment. o diyara n ye kojugu Karimu sisan baara kɔni an bɛ baara jɛmukan de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'u sigilen bɛ k'u bolo fila da u sen kan Karimu yɛrɛ bɛ se ka ladilikan ni welewelekan jumɛn lase u ma
ayiwa ne kɔni bɛ a f'u ye mɔgɔ t'i ka hɔrɔnya sɔrɔ fiyewu f'i ka balo i yɛrɛ la maa o maa y'i sɔn i y'a ka jɔn de ye hali ni jamana cogo cogo i nɛn jara cogo cogo ni mago jɔra a la kɔni i b'i mada bon a kɔrɔ tɛ ko n'i seri yɛrɛ kɔrɔ fana i k'i yɛrɛ fisaya ni mɔgɔ ye ou bien k'i jama mɔgɔw kunna mais mɔgɔninfin yɛrɛ de ka ɲi hali bagan n'i y'a jateminɛ a b'a balo ɲini mais a yɛrɛ b'i pan k'i muruti pour que a fari ka bɔ ɲɔgɔn na bon baara ni hakili de b'a la ko n bɛ ka nin kɛ i farikolo mana degun cogo cogo e b'o min kɛ o ka ɲi i farikolo ma bon i ka sɔrɔ sira fana y'o ye o de b'i ka hɔrɔnya segin i ma ne kɔni b'o de fɔ denmisɛnninw u kan'u sigi k'u sen da u bolo kan u kan'u sigi k'u bolo da u sen kan bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ baara lankolon tɛ yen nɔ mɔgɔ lankolon de bɛ se ka sɔrɔ o baara o baara fɛnɛ ni aw mɔgɔ 10 y'a kɛ min y'a k'a sɛbɛ ye dɛ o de bɛ sɔrɔ k'a la ka tɛmɛ tɔw kan o de bɛ bonya kɛ ka sɔrɔ a la ka tɛmɛ tɔw kan wa min salaya ka bon a la ni bɛɛ ye o de fana bɛ to mɔgɔw kɔfɛ ne ye min faamuya adamadenya la o de ye o donc n'i bɛ baara o baara kɛ a minɛ ni sɛbɛ ye n'i bɛ baara o baara kɛ a minɛ ni dusu ye k'a kɛ fo ka s'a kɛ dan na i bɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ se ka baara dɔ daminɛ don dɔ la i tɛ nafa sɔrɔ o don na mais don nataw la i bɛ nafa sɔrɔ a la wala ne kɔni b'o de ladilikan lase an ɲɔgɔnnaw ni denmisɛnninw ma ani minnu m'anw dugu ma o diyara n ye Karimu ni maa min yɛrɛ mago bɛ Karimu na i b'a lasɔrɔ cogo di ni mɔgɔ min mago bɛ Karimu na i n'a fɔ aw yɛrɛ y'an sɔrɔ cogo min na ne kɔni bɛ dumuni na n tɛ taa n tɛ maa ci n'i ka welekan sera ma ou bien parce que an lakodɔnnen don artisanat ninnu na ani ngolonna ninnu na bon réseau fana bɛ ka sira dɔw dayɛlɛ an ye kosɛbɛ bon nɛgɛjuru siraw fana b'an bolo donc ni mago b'an na an sɔrɔ sira dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira o ye 76 04 30 12 76 04 30 12 Mali télé fana o ye 61 17 54 52 o diyara n ye Karimu ala ka diya la ye UNC TV filɛbaw an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw k'aw abonné an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na yaasa ni jɛmukan dumanba minnu bɛ bɔ ninnu kana se ka tɛmɛ aw ka cogoya si la an y'o de fɔ jɛmukan ye an ka baara ye maa o maa n'i sɔnna dɔ kɛ ma an ka baara jɛmukan a b'i sɛgɛrɛ an bɛ dumansana bi an ni Karimu kɔni jɛra ka bi kɛnɛ ko o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ a y'aw abonné an ka plateforme na jɛmukan caman bɛ yen nɔ baarakɛlaw kan yaasa aw kana se ka tɛmɛ aw ka cogoya mun na a ka di maa minnu ye aw ka publicité ka tɛmɛ jɛmukan in kɔnɔna na an ka dayɛlɛnnen don aw bɛɛ lajɛlen ye sabula jɛmukan ye a mago bɛ dɛmɛ la sponsor an ka dayɛlɛnnen don aw ye numéro minnu bɛ tɛmɛ an ka écran duguma a bɛ weleli k'o la ni ala ka jɛ ye an bɛ jɛ ka baro an bɛ olu bolo da Karimu jɛmukan kɔni bɛ na se a kuncɛyɔrɔ ma Karimu yɛrɛ bɛ se ka welewelekan ni kumakan laban jumɛn de fɔ an lajɛbaw ye alhamdulillah welewelekan ka ca nka ne yɛrɛ kɔni bɛ welewelekan fɔlɔ min fɔ o bɛ lase Jeunesse TV yɛrɛ ma vraiment aw filɛ ka nin hakilila min sɔrɔ aw ka kan ka fu ala kosɛbɛ ne ye aw ka nin baara in faamuya ka se degré min na ne m'a dɔn hali ni aw yɛrɛ y'a faamuya ka se o la mɔgɔ min hami de ye ko n bɛ mɔgɔ dogolen bɔ n bɛ mɔgɔ degunnen yira bon vraiment i bɛ baara dɔ de la a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka ala jɔyɔrɔ de yira ou bien kiraw jɔyɔrɔ quoi parce que kiraw nana an tɛ fɛn min don ala y'u ci ka n'o de fɔ an ɲɛna n'o tɛ n'u kuma na an tun t'a dɔn fiyewu bon aw fana bɛ ka fɛn min yira tantɔ mɔgɔw ɲinɛnen don fɛn min kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya bololabaarakɛlaw jamana si tɛ taa ɲɛ ni bololabaara tɛ bon ni mɔgɔ min ko k'i b'olu yira k'u bɛ baara la vraiment i bɛ ka baara de daminɛ ni ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ si t'a dan dɔn o la ne bɛ foli fɔlɔ lase aw yɛrɛ ma ka foli lase bololabaarakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu kɛlen don ka bololabaara minɛ u sɛbɛ la parce que kalan ma diya bɛɛ la diplôme yɛrɛ bɛ dɔ bolo o ma garisɛgɛ sɔrɔ donc mais kan'i sigi dɔrɔn ko n ye kalanba kɛ n ye diplôme ba kɛ n mago bɛ nin belebeleba la n'i ye fɛn dɔ daminɛ fɛn dɔ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc ne bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen ka a dɔn sɛbɛ de ye sɛbɛ ye donc ka wele da bɛɛ an ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka se ka baara kɛ a se k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la n'i sera i ka du kɔrɔ i tɛ kɛ sigida kungo ye n'i sera k'i ka sigida dilan e tɛ kɛ jamana kungo ye donc ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ne b'o welekan de da bɛɛ lajɛlen ye o diyara n ye Karimu ala ka diya la ye b'i fo y'an bisimila i ka yɔrɔ la y'a diyara n ye ala ka diya la tɛ foli minɛ MSC TV filɛbaw an ka jɛmukan ale sera a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ aw fo aw ka lajɛliko ɲuman na an b'a fɔ aw ɲɛna aw kana ɲinɛ dɛ halisa a y'aw abonné an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na yaasa an bɛ jɛmukan dumanba minnu bɔ olu kana se ka tɛmɛ aw kan cogoya si la
publicité kɛbaw an ka dayɛlɛnen do aw ye dɛ jɛmukan ye a mago bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ maa mun ka wuli ka jɔ bɛnnen bɛ bolola baarakɛlaw baara yɛrɛ sugu o sugu n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ a tan ka i ma sɔn k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ka se k'i ɲini k'i labɔ k'i yira diɲɛ maa la baara i bɛ se k'a nafa sɔrɔ cogoya mun na maa min ka wuli ka jɔ bɛnnen do kan ne hakili la o tigilamaw olu ni dɛmɛ ka kan o kumana an ka dayɛlɛnen do aw bɛɛ lajɛlen ye nimoro minnu bɛ tɛmɛ an ka écran duguma aw bɛ weleli k'o la ni ala sɔnna ma jɛka baaraw an bɛ olu boloda an b'a fɔ aw ɲɛna sa ko aw kan bɛn jɛmukan wɛrɛ ale kɛnɛ kan ni ala ka jɛ ye